Actuel Media filabɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni wagati na aw minnu sigilen bɛ k'a ka jabaran lajɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ a bɛ k'a ka émission mandi la n'o ye Faso Rap ye Faso Rap ye jamukan ye an bɛ artiste wele ka na plateau sanfɛ an n'u ka jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ u ka carré musical la n'u ka projet la pour que fanu ani miliyɔnw bɛ se ka b'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kalama o de kama kuma bɛɛ lajɛlen na an y'a fɔ artiste bɛ si ka don studio la ka son duman bɔ ka di aw ma cogoya min na ka baara duman minnu kɛ ka di aw ma a caman u bɛ ko minnu k'a kɔnɔna aw caman tɛ se ka bɔ olu dɔw kalama à travers l'émission n'u nana an bɛ question poser u kunna don n'a nataw la baara minnu b'u bolo baara minnu kɛla ka tɛmɛ en même temps u bɛ se k'u da don ko caman na pour que aw bɛ se ka bɔ kalama cogoya min na o de fana ye émission in sigi kunba yɛrɛ k'a fɔ an bɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen sanfɛ i n'a fɔ Facebook Actuel Media YouTube Actuel Media ani an ka site web www.actuelmedia.net an mago bɛ information fɛn o fɛn na a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sanfɛ bi wulada in na an y'a décidé ka jeune artiste dɔ wele ka na a bɛ ka cɛsiri Mali rap ko la pour que don n'a nataw la a fana bɛ se ka drapeau in kɔrɔta cogoya min na an fana y'a ye cogoya min na an m'a wele ka na a ye baara minnu kɛ ka na don n'a nataw la baara minnu b'a bolo pour que a bɛ se ka mɔgɔ caman ɲɛji cɛ cogoya min na a ka musique sababu la parce que artiste fana ye mɔgɔ dɔ ye min bɛ se ka kuma fɔ pour que i bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ o kɔnɔna alhamdulillah an bɛ se ka fɔ a ɲuman donna studio kɔnɔna yan an bɛna kuma sɛmɛna a b'a présenter fɔlɔ sɔnni an ka tɛmɛ ni ko ye Zulbi Boy ou bien Oji ouais calme voilà tranquille basi t'i la kɔni mais ala fo ok sɔnni an ka tɛmɛ ni ko ye i bɛ se ka folikan dɔ ɲɛsin an lajɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bon an ka foli bɛ baarakɛla bɛɛ Actuel Media ani mɔgɔ minnu b'a la k'i cɛsiri ko ninnu na parce que n'i y'a mɛn rappeur donc aw de don baara caman b'an bolo a ka d'an ka fɛn caman fɔ quoi bon an se ka olu lancer fo an ka se yan nɔ effectivement donc an ka foli bɛ aw bɛɛ ye merci beaucoup kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ an ka cɛsiri ko in na a bɛ ɲɛnabɔ ni Ala sɔnna ok n y'a fɔ cogoya min na ko ale b'an bolo a sera plateau sanfɛ donc a y'i ka foli fɔlɔ ninnu kɛ donc an m'a essayer ka don ko kɔnɔna donc n'i y'a jateminɛ n ye tɔgɔ fɔ sisan an bɛ émission min kan bɛɛ b'a kalama émission hip hop don rap de don a b'a essayer ka na ni tɔgɔ dɔ ye mais est ce que an bɛ se k'i tɔgɔ yɛrɛ dɔn à l'état civil en même temps Zulbi Oji fana nana cogo di bon ne tɔgɔ Zumana Traoré Zumana Traoré oui bon Zumana Traoré donc directement caman kun bɛ wele Zul donc n ye bɛɛ fara ka kɛ Zulbi Oji ye Oji voilà Oji ye jumɛn ye Oji ni original gangsta de ye quoi ah donc gangsta bɛ original gangsta fana bɛ quoi donc e y'a original ye donc gangsta dɔ fana bɛ olu tɛ original ye voilà caman bɛ ten tɔ a caman bɛ ten ma faamu foba foyi t'a la donc i y'a fɔ ko Zumana Traoré mais i y'a Zulbi Oji o de kɛra i tɔgɔ ni fɛn wɛrɛ ye mais an bɛ se k'a dɔn cogo di rap fana nana cogo di genre n'a y'a sɔrɔ ni idole dɔ de b'i la ou bien i donna rap yɛrɛ la cogo di bon idole dɔ bɛ n na parce que depuis n fitinin n ka lamɛn musique kun ka di a kun bɛ to ka Musangare de lamɛn bon n bɛ to ka musique lamɛn Musangare ka son lamɛn a bolo depuis n ka dɔgɔ ma n tora o la fo n bɛ n to nisɔn yera ma n m'a essayer ka son lamɛn mais n kun t'a dɔn kuma in bɛ ka fɔ quoi donc directement n kɔrɔ a la n bɛ ka essayer ka na dɔn ka na muso ɲini ka dɔn a ka kumaw fɛnɛ k'a dɔn ne ye musique ye bon directement Musangare n ka idole de ye Musangare bon n bɛ to ka lamɛn parce que lamɛn tun bɛ to ka je n kɛrɛfɛ kuma caman caman quoi donc a nana to o cogo la n commencera ka na don musique la mais munna e ma taa ni olu ka seli e nana hip hop niveau la non bon ne tɛ se ka taa ni olu ka seli mais mɔgɔ ka kun ka di e kun b'a lamɛn voilà mɔgɔ i bɛ se ka mɔgɔ lamɛn ka tila ka se ka baara kɛ a ka ko la mais a n'a ka baara tɛ kelen ye quoi a n'a ka baara taabolo tɛ kelen mɔgɔ bɛ se ka diya i b'a ladege ka baara kɛ donc i tɛ se ka fɔ i bɛ ka baara bila k'ale ta kɛ quoi est-ce que tu vois voilà bon n tora o hukumu kɔnɔ musique de nana diya n ye bon n bɛ Musangare n bɛ to k'a lamɛn kana ye bon ni a ka kuma n bɛ to k'a ka kumaw ta n bɛ baara kɛ n'o ye donc san yɛrɛ n nana don game dɔw kɔnɔ n bɛ se ka caman kɛ san n bɛ Ala fo k'a barika da mais i fana ka fɛn daminɛ i donnen game kɔnɔ i b'a sɔrɔ gɛrɛn na caman bɛ yen groupe ko ni fɛnw bɛ na a bɛ jɛ a bɛ groupe ni fɛnw créer e y'a daminɛ ni groupe ou bien i kelen de non ne ma daminɛ ni groupe ye ne kelen de ye musique daminɛ e kelen de y'a daminɛ mais an bɛ se ka dɔn san jumɛn yɛrɛ i ye micro ta ka di studio la ko i fana b'a fɛ ka baara in kɛ bon 2020 i y'a daminɛ 2020 mais e filɛ ka musokɔrɔba ka yɔrɔ fɔ ale tun bɛ Musangare lamɛn genre o musique sugu ka d'a ye i bɛ taa sɔrɔ rap man d'a ye k'a sababu kɛ rappeurs bɛ kuma minnu fɛnw fɔ caman ta cɛ k'a fɔ k'a man d'u ye mais u bɛ kuma minnu fɔ olu b'a fɔ rappeurs bɛ kuma minnu fɔ k'olu tɛ faamuyali de k'a la mais e kelen ka don a la lamɛn tun bɛ Musangare lamɛn ni mouvement in fana e kelen k'a fɔ ko rap a bɛ se ka kɛ lamɛn bɛ ɲininka ko rap yɛrɛ ye fɛn jumɛn e bɛ se ka dɔ fɔ a ɲɛna mais i y'a daminɛ wagati min na est ce que a ye gɛlɛya don a la bon a ye gɛlɛya n ye gɛlɛya caman de sɔrɔ a la lamɛn ka côté yɛrɛ la parce que
hali n kun y'a essayer ka événement dɔ labɛn n ka événement fɔlɔ a ma se ka kɛ grâce à la mère n ka DJw nana an ka minɛnw montelen don an ko n k'an bɛ show kɛ a ko n'a sɔrɔ ale den ye n ye donc n k'a da kan musique tɛ n danbe n ka musique to yen a ma sɔn cogo si gɛlɛya caman nana n ye mɔgɔ bila ka deli an fɛn camanw kɛ a ma sɔn n ka événement fɔlɔ tiɲɛna grâce à la mère. Mais est-ce que na ni mu système ye soit ka fa yana k'a fɔ ko e bɛ ka nin ko min kɛ don n'a natɔ la a bolo i bɛna min kɛ i tɛn'o kɛ mais i sera ka na ni mun ye k'a la convaincre? Bon n bɛ se ka Ala fo parce que a ko in daminɛ la i b'a dɔn ale mɔgɔ kelen ka décision tɛ ko ye quoi parce que a ka ye ka fɛn dɔ kɛ mais i sera mɔgɔ ɲɛ fɛnɛ quoi voilà bon la mère nana n ye mɔgɔ bila ka kuma fɛ n ko a ka faamu dans la vie bɛɛ ni dakan de don donc a ka se ka sira n ka musique kɛ ma donc o temps kɔnɔ kumaw cayara caman y'a ta fɔ i m'a faamu parce que comme a faamuyalen yɛrɛ tɛ quoi musique ko a faamuya tɛ olu bolo n'i bɛ ka musique yɛrɛ kɛ même si i tɛ hali silamɛ i tɛ jate olu fɛ parce que caman kelen tɛ k'a faamu quoi bon san alhamdulilah n bɛ se ka Ala fo a bɛ k'a faamu quoi a bɛ k'a faamu sisan i bɛ ka kɛ a tɛ ka fɛn fɔ a la bon a tɛ ka fɛn fɔ san mais caman fana bɛ yen u bɛ jɔyɔrɔ i n'a fɔ kalanko niveau ninnu na a kana n'i ka kalan tiɲɛ soit ko caman b'a kɔnɔ quoi mais est ce que i bɛ ka se ka kalan fana kɛ ni musique kɛrɛfɛ yan? wa n bɛ ka kalan kɛ musique kɛrɛfɛ mais i bɛ ka fila kɛ cogo di? bon i b'a dɔn musique temps de ye musique ka temps ye donc ni école fana taara o fana temps de bɛ yen quoi i m'a faamu wa a bɛ se ka kɛ congé kɔnɔ an bɛ se ka baara dɔw kɛ bon an bɛ 3 mois minnu kɛ vacances la o temps kɔnɔ yɛrɛ n y'a essayer ka fɛn dɔw labɛn n ye fɛn caman k'o kɔnɔ quoi donc n'i nana so ni école bɛ i bɛ ka leçon ta mais école wagati fana ni e y'a essayer sisan k'a fɔ ko e bɛ n'o bɛɛ consacrer musique la sisan ka rap ni fɛnw to yen est ce que faniw fana tɛna fɔ i dɛsɛra ou bien faniw fana fɔ an bɛna fan faamu n'i ma est ce que a t'i ka faniw fana caman perdre yan? o ye tiɲɛ o caman perdre mais faniw ye ne faamu quoi parce que an bɛ kan min kɔnɔ olu fan caman b'a dɔn faniw ye ne faamu fɛnɛ quoi bon ne bɛ se ka son caman labɛn donc ni école taara n bɛ se k'a bila i m'a faamu wa mais a tɛ i n'a fɔ n y'a bila ka n to école la quoi son dɔ bɛ se ka kɛ n bolo n b'a labɛn donc ni école taara an ye quelques mois kɛ donc n bɛ se ka son di faniw ma i m'a faamu wa o tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ quoi o tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ i bɛ se ka a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'o fana jateminɛ i kɛlen k'a fɔ ko 2020 na i ye fɛn daminɛ pour que mɔgɔ caman ka se k'i ka ko dɔn e yɛrɛ y'a fɔ k'i ka premier événement na la mairie ma sɔn i k'o kɛ mais e ni rappeur tɔw fana ni a ka sigida la ni ɲɔgɔn cɛ a mouvement fana bɛ cogo di? bon an ka sigida la ni rappeur minnu bɛ an bɛɛ ka di i m'a faamu wa ne ni olu bɛɛ ka di ma bon caman bɛ yen kɔsa in na o bɛ ka fɔ an ka kɛ tan an ka baaraɲɔgɔnya ni fɛnw kɛ bon komi ne t'a décidé quoi n ka manager de bɛ yen donc ni mun nana an ka baara kɛ n bɛ se k'o ni ka manager bila contact la ne da t'a fosi la mais o ka événement la n bɛ taa ni yɛrɛ ye événement labɛn ni y'a organiser o bɛ na ala ɲini fosi de t'an ni ɲɔgɔn cɛ mais i yɛrɛ y'i da mɔgɔ la sisan ko manager b'i bolo mais genre sɔnni manager fana ka na i ka fɛnw kɛ est ce que i ye sɛgɛn dɔ sɔrɔ musique ko la studio ta kun studio kun yɔrɔ la lamɛri ka banni ninnu kɔfɛ est ce que i fana ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ musique kɔnɔna? ouais parce que n ka premier son n yɛrɛ de y'a financé n ka morceau damadɔ tɛmɛna n yɛrɛ de y'olu financé avant que manager ka na quoi i m'a faamu wa voilà bibi ni manager bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais staff fana bɛ yen ni staff fana bɛ mouvement kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà mais n'i y'o bɛɛ jateminɛ sisan musique la e yɛrɛ y'i da maga fɛn dɔ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ i n'a fɔ prestation ko yɔrɔ ninnu na est ce que i bɛ gɛlɛya sɔrɔ niveau na i n'a fɔ concert minnu bɛ kɛ an ka stade ni palais ni fɛnw na est ce que olu gɛlɛyaw b'i sɔrɔ? bon olu gɛlɛyaw bɛ n sɔrɔ parce que i b'a dɔn a ma nɔgɔn prestation na i b'a dɔn rappeur depuis temps mɔgɔ ma sigi k'i bɔ quoi prestation ninnu na i b'a essayer i bɛ focaliser k'i bɛ taa pour que i ka se ka presser ni jɔn ɲɛnama wɛrɛ t'i kɔ pour que olu ka se ka effort fili ka presser donc i ka prestation sɔrɔli ma nɔgɔn i m'a faamu o bɛ lamisayali caman da i kan mi yɔrɔ yɛrɛ nɔfɛ o ma n bɛ ka kuma game kɔnɔna kan même si o ye Bamako ye i m'a faamu a prestation sɔrɔli ma nɔgɔn mais village la Selenge donc n tɛ girin se ka girin micro kan yen nɔ parce que n dɔn n'o ye donc olu tɛ i b'a dɔn fɛn dɔ de bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn musaka a ma nɔgɔn quoi parce que ne bɛ n ka son de bɔ
ka taa studio la donc i tɛ ne ka studio wari da dɔn ne tɛ se ka girin togo dɔ la ka taa micro nɔfɛ i ka tila ka ne lamisɛnya quoi o de la ne b'a fɛn kɛ donc il est temps an ka changer quoi ni ne ma wele i ka événement la ne tɛ taa hali ni y'a mɛn k'a bɛ dugu kɔnɔ n'i ma ne wele ne tɛ taa parce que ni ne taara ni ne lamisɛnya la ne de nɔ don i dun tɛ ne ka studio wari da dɔn bon ne ka prestation in na n bɛ se ka presser pour que an ka se ka mɔgɔw ka soirée diya sinon nɔngo tɛ tuguni quoi. mais nin wagati in na i bɛ navette kɛ yanni selenge ni ɲɔgɔn cɛ ou bien i ka base yɛrɛ de bɛ selenge yɛrɛ. bon n ka fan grand fan kɔni bɛ selenge n grand fan de bɛ yan nɔ donc. mais e ka misiki caman i bɛ concert ninnu ni événement ninnu cɛ i b'a caman kɛ yan de ou bien i b'a bɛɛ kɛ selenge. n b'a caman kɛ selenge. i b'a caman kɛ selenge. ɔ mais yen studio ko ninnu ne bɛ son bɔ i bɛ na Bamakɔ de ou bien i b'a kɛ selenge in fana. bon komi sɔn ka sɔnbɔw la o caman bɛ n sɔrɔ Bamakɔ yan selenge studio ko a ma nɔgɔn quoi. i m'a faamu wa donc à la perte n'i mago bɛ prise ɲɛnama yɛrɛ de la i bɛ bouger i bɛ carré ta donc i bɛ na i ka prise kɛ i bɛ sigi ka taa selenge quoi. ɔ mais o yɔrɔ la sisan est ce que gɛlɛya fana tɛ aw kan yen ni mɔgɔ min ye studio ɲɛnama fana kɛ selenge est ce que a bɛ se k'aw dɛmɛ aw ka déplacement na parce que ka bɔ selenge ka na yan genre hali ni an bɛ se k'a fɔ a wari yɛrɛ ka ca parce que n'i ye olu fara ɲɔgɔn aller retour don dɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn est ce que a tɛ i ka son kelen n'i ka son filaw fana i dɛmɛ o niveau la. a bɛ se ka caman kɛ mais le problème est que musique an ka wariko yɛrɛ si an ka bɔ a la quoi. i bɛ fatigi min sɔrɔ ka na quoi parce que sira ɲɛnama sira tiɲɛlen don quoi donc i bɛ se ka taa min kɛ mobili yɛrɛ kɔnɔ sigili la fatigi ka bon i m'a faamu wa donc an bɛ se ka fɔ mun ka di namara in na ta ko ni an sera ka studio ɲɛnama sɔrɔ mɔgɔ ka se ka bɔ ka taa studio installation kɛ an ka village la donc an bɛ se ka an ka prise kɛ yan et puis an bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ a ko kɔnɔ quoi parce que i bɛ na yan nɔ i bɛ transport de bɔ i kun ka na donc i ka foyi to la i ka jisɔngɔ to la i ka foyi to la n'i nana tuguni i bɛ tila ka mouvement dɔ kɛ quoi a ma nɔgɔn quoi bon n'a sɔrɔ studio ɲɛnama dɔ b'aw fɛ yen moi je pense que i ka obligé k'i ka projet kɛ o de ka nɔgɔn effectivement i ka bouger mais i b'a sɔrɔ yan fana sigidaw kɔnɔ i b'a sɔrɔ jeune caman bɛ yen u bɛ se ka concours kɛ artistes ni ɲɔgɔn cɛ pour que talancɛ minnu bɛ duguma olu bɛ se ka lakodɔn est ce que i delila ka participer au concours dɔ la ka se ka i ka talent fana découvert fana kɛ. ouais bon n pressera concours dɔ la siɲɛ kelen. o ko kɛra cogo di. concours kɛra parce que an tun bɛ concours min na donc si je ne me trompe pas 28 personnes à concours participer quoi. bon donc première partie b'a la donc an tila ka taa demi finale la an tila ka grand finale ta donc ni minnu qualifiera donc olu bɛ première deuxième partie participer ɲɔgɔn fɛ quoi bon o temps kɔnɔ ne bougera. ma an ye prestation fɔlɔ kɛ i m'a faamu donc avant résultat ka bɔ ne bougera n taara an ka lamɛrika ci dɔ la selenge bon n ma se ka concours tɔ sɔrɔ ka a fɛn kɛ tuguni quoi donc a danna o yɔrɔ la quoi. ok mais nin bɛɛ la est ce que i kɛlen don ka album ou bien EP mixé dɔ b'i bolo mais don n'a nataw la i bɛ ka na baaraw sigi sen kan ka di faniw ma. bon n ye EP bila n ye EP bila a ma mɛn a tɛ tɛmɛ 15 jours kan. 15 jours kan. awɔ n ye EP bila. ɔ EP a titre tun ye jumɛn ye. EP titre ye succès. succès. ɔ mun pourquoi i y'a décidé ka tɔgɔ fana kɛ succès. parce que i b'a dɔn diɲɛlatigɛ fɛn si ma nɔgɔn quoi. an bɛ baara de kɛ an bɛ effort de kɛ. pour que an ka se ka tɔgɔ sɔrɔ ka succès sɔrɔ. donc n'an tilala ka succès sɔrɔ i b'i bama fɛnɛ succès yɛrɛ nali ta a bɛ se ka minɛ cogo di. est ce que i bɛ k'a ye. donc i bɛ se ka baara kɛ pour que succès ka se ka sɔrɔ. succès yɛrɛ sɔrɔli kɔfɛ est ce que succès i bɛna se k'a minɛ cogo di a ma nɔgɔn fɛn dɔ de don donc a ma nɔgɔn. voilà bon a bɛ se k'an sɛgɛn quoi. an bɛ se k'an ka diɲɛlatigɛ baara bɛ kɛ pour que an ka se ka succès sɔrɔ bon i b'a ye par exemple quoi donc i b'a ye fɛnɛ succès nalen kɔfɛ dɔw tɛ se k'a minɛ a bɛ tila ka tila i la i bɛ effort bɛɛ kɛ i tɛ se k'a sɔrɔ tugun. dɔw de kama e ye EP tɔgɔ kɛ succès ye mais EP fana kɔnɔ a composelen don ni morceau joli. EP 6 morceaux. 6 morceaux. mais a bɛɛ yɛrɛ de ou bien collaboration b'a kɔnɔ. non featuring kelen b'a kɔnɔ. sinon son tɔ bɛɛ yɛrɛ de. o featuring kɛ ni yen artiste dɔw bien i y'o kɛ ni artiste jumɛn. n y'o kɛ artiste dɔ ye Bamakɔ yan nɔ olu bɛ samɛ ko fɔ a ye 300 mɔgɔw. oui ɔ o 6 morceaux in fana na est ce que i y'a décidé ka clip fana k'a kɔnɔ. wa n ye clip direct kelen kɛ. titre bɛɛ ne ka baby. n ye clip k'a kɔnɔ. i y'o fana k'a kɔnɔ. ɔ genre n'i y'a jateminɛ ko lamɛri ye ka événement fɔlɔ bali mais ni EP bɔlen est ce que don n'a nataw la komi an bɛ se ka fɔ bi bi in na alihamudulila a bɛ se ka kɛ lamɛri sɔnna kuma caman fɔra a yɛrɛ ɲɛ b'a la i y'a dabɔ min kama a tɛna kɛ i n'a fɔ mɔgɔ bɛ kuma caman fɔ rappeur mais i tɛna taa n'o système ye mais est ce que i bɛna concert dɔ boloda ka di faniw ma. concert bɛ yen ni ala ma baasi kɛ le 1er janvier n kɛlen don ka hôtel Escaleta Selenge
donc n y'a fɔ fɔlɔ ɲɛna bɛɛ ka bɔ an bɛ bɔ an bɛ taa tiɲɛ donc o yɛrɛ surprise b'i bolo la donc n'i y'a jateminɛ fɔ le 1er janvier donc e bɛn'o labɛn ni fɛnw kɛ sisan labɛn caman b'a kɔnɔ ni artiste ba caman kɛ an ka collaboration kɛ avant k'a ka se quoi bon o de la n b'a fɔ fanu ɲɛna bɛɛ k'i préparer an ka bɔ an ka taa kɛ quoi parce que fɛn ma de ka kɛ min fɛ o de ɲɔgɔnna kɛ quoi awɔ diyagosa don f'an ka différence créer est-ce que tu vois e yɛrɛ dalen b'a la min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ yen i b'o kɛ quoi fo n k'a kɛ de parce que concert kun ma nɔgɔ lamɛn hali affiche kun ma nɔgɔ ka concert kɛ parce que lamɛn kun tɛ sɔn affiche kun tɛ bɔ a la quoi même si concert mɛ n ka se ka concert kɛ quoi ou bien ni mago b'a la n bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ afficher kɔfɛ ka taa présenter quoi sinon n t'a yira directement ko ne yɛrɛ de don quoi o bɛɛ sɛgɛn kun bɛ n kan quoi mais nin bɛɛ la sisan ni mɔgɔ wɛrɛw ka concert ni fɛnw bɛ yen e kun b'olu kɛ cogo di ou bien e bɛ to o prestation na ka sɔrɔ a t'a kalama ne bɛ bɔ yan ka taa prestation kɛ lamɛn t'a kalama ne bɛ se ka bɔ yan ka taa selenge n bɛ se ka taa jour n bɛ se ka 4 jours ou bien 5 jours ɲɔgɔnna kɛ lamɛn t'a dɔn o mɛn yen nɔ parce que i b'a dɔn fɛn dɔ don a ma nɔgɔn ma hali prestation na dɔw tun bɛ ni ne pressera u b'a fɔ a ɲɛna karisa nana a jira nin yɔrɔ la sɔrɔ lamɛn bɛ ne wele a fɔra ɲɛna k'i bɔra yan nɔ ne b'a essayer ka fɔ a ɲɛna non a y'a faamu olu tɛ parce que hali i b'a dɔn ni n taara hali direct ni n taara so a b'a dɔn n na ko ye musique ko in de ye quoi a b'a dɔn n na ko ye musique ko dɔn directement kuma caman musique kuma de bɛ yen donc n y'a essayer ka n senna misɛnya yen na dɔɔni i m'a fɔ ma donc ni n bɔra ka taa rappel minɛ ka prestation na dɔw b'a fɔ a ɲɛna n kun bɛ yan nɔ ma parce que ne tun bɛ bɔ yan ka taa prestation kɛ selenge donc ne bɛ tila ka segin ka na bɛn walima yan nɔ parce que concert tun bɛ ban 4 heures ne bɛ 4 heures du matin carré ta donc 7 heures pile o ye n sɔrɔ Tour Afrique la bon e kun b'o bɛɛ kɛ quoi o kun b'o bɛɛ kɛ mais i ka EP fana kɔnɔna sisan n b'a fɛ ka dɔn i ye studio ko gɛlɛya ko kuma fɔ selenge sisan mais i y'olu studio i ni producteur dɔ bɛnna k'a ka baara nin kɛ de ou bien i y'a baara in fana kɛ cogo di bon alhamdulillah yan nɔ ni producteur min b'a la ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka ɲɔgɔn faamu bon ale ye n ka son an y'a labɛn n kɔni bɛ n ka projet wari d'a ma donc an bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an kɛlen don ka ɲɔgɔn faamu fɛnɛ m'an faamu wa donc mais e y'a bɛɛ kɛ ale kelen min fɛ EP in na son kelen dɔrɔn de kɛra beatmaker fɛ sinon a tɔ bɛɛ kɛra ale fɛ yen 5 morceaux de kɛra ale fɛ yen bon an y'a tɔ kelen kɛ studio gɛrɛ la mais contrat dɔ bɛ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ ou bien a ka baarakɛ bolo de jɛra e yɛrɛ y'a décidé a ka baarakɛ bolo de jɛra sinon contrat t'an ni ɲɔgɔn cɛ parce que i b'a dɔn rappeur débutant an b'a essayer an bɛ na taa grand studio ninnu kɔ n'i taara grand studio ninnu la problème ye u b'i ye contre tan na parce que temps ka dɔgɔ olu bolo quoi u b'i ye contre tan na u tɛ se k'a f'i ɲɛna karisa an ka nin yɔrɔ corriger quoi c'est tu vois bon n'i dun natara olu ka studio la a tɛ k'a projet wari tɛ n bɛ se ka taa mais minnu bɛ yen ni n'a bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a karisa an ka nin kɛ tan nin bɛ ɲa tan tɔ beatmaker ka kɔnɔna jɛya donc rappeur bɛ se k'i bala la o de la quoi i m'a faamu parce que ne delila ka pour des grands studios dɔw la mais directement n seginna tuguni n ka beatmaker ma quoi ni mun b'a la ka baara kɛ sisan mais dɔw fana b'a fɔ n'i taara beatmaker ba dɔ fɛ yen ou bien producteur dɔ fɛ yen genre k'olu fana bɛ se ka porte dɔ dayɛlɛ e ye mais ne ye filɛ ka nin yɔrɔ dɔ fɔ contre tan na c'est vrai o tɛna f'i ɲɛna mais n'a bɛ porte dɔ dayɛlɛ e est ce que don n'a natɔ la i fana se k'o corriger au fur et à mesure bon an ka porte dɔ dayɛlɛ i b'a dɔn la vie bɛɛ n'i ka faamuya cogo de don donc bɛɛ n'i ka ko kɛ cogo de don i m'a faamu mɔgɔw ka diɲɛlatigɛ mɔgɔw ka fɛnkɛw tɛ ɲɔgɔn bolo quoi i m'a a bɛ se ka kɛ ne bɛ ka minnu fɔ grand studio minnu fɔ dɔ bɛ se ka taa a bɛ se ka kɛ o ma o ka sanayɛlɛ bon a bɛ se ka kɛ min e fana bɛ taa yen nɔ i bɛ bɔ a bɛ se ka kɛ i tɛ bɔ parce que mɔgɔw ka sababu tɛ ɲɔgɔn bolo quoi effectivement voilà donc ko ninnu b'o cogo de la mais c'est pour cela que n b'a la ka baara kɛ n ka beatmaker bolo quoi mais i bɛ ka baara kɛ cogoya min na caman b'i k'i ka son valider u b'i ka fɛnw kɛ mais ni label dɔ nana i nɔfɛ sisan genre i n'a ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'i da maga manager ka yɔrɔ la genre a bɛ k'i dɛmɛ fɛn caman na mais i b'o hakilina ninnu fana i b'o sɔrɔ cogo di parce que artiste caman b'a fɔ i b'a sɔrɔ talent b'u la fɛn caman b'u la mais a ma nɔgɔ o kelen ou bien n'u ka staff ka se k'o baaraw kɛ ka se yɔrɔ dɔ la mais i b'a sɔrɔ ni dɔ nana nɔfɛ mɔgɔ min bɛ musique fana domaine kɔnɔ i n'a fɔ label ou bien agence de communication o bɛ se ka porte caman dayɛlɛ o ye o yɔrɔ la e hakilinata ye jumɛn o la bon c'est pas moi qui ai décidé quoi n'i nana i bɛ fɛ ka n se label dɔ la donc ne staff de b'a la baara kɛ ɲɔgɔn fɛ manager bɛ n bolo donc n bɛ manager ka numéro d'i ma
manager ni staff mɔgɔw bɛ kuma a ko la ni olu y'a bila cogo min na ne bɛ olu de kɔ parce que rappel a bɛ komi ni manager b'i bolo donc i tɛ se ka fosi k'a ɲɛnama quoi donc ale de bɛ ka ko décider a kan ka kɛ tan a kan ka kɛ tan i m'a fɔ aw bɛ ɲɔgɔn bila sira quoi donc staff de bɛ ne bolo bon n bɛ se k'o ni ka manager bila contact la donc pour que u b'a fɛ a kɛ cogo min na a bɛ se ka passer o cogo la mais e ka EP fana kɔnɔ genre a bɛɛ bɛ boli sili sugu i ka sili yɛrɛ ye jumɛn de en même temps EP fana kɔnɔ na i b'a essayer ka kuma jumɛn ni jumɛn de kan parce que comme i y'a titre yɛrɛ k'a fɔ ko succès de don bon n se EP na n ye lamɛri ka dédicace dɔ b'a kɔnɔ lamɛri ka dédicace dɔ b'a kɔnɔ bon ani Pussy c'est tu vois donc ani Benega Baby ani Jamala Wuli Oji voilà ani Andalama donc olu de pe morceau yo mais i yɛrɛ ka sili ye sili sugu jumɛn de sili dancehall de ka di kojugu mais genre n'i y'o jateminɛ mun ye dancehall fana jɛ i b'a sɔrɔ bibi na mɔgɔ caman bɛ boli trap ninnu ni drill kan donc o de ka di jama ni fɛnw ye mais pourquoi e y'i ɲɛsin dancehall niveau ma bon dancehall parce que ne bɛ mɔgɔ minnu lamɛn caman genre n bɛ se ka fɔ olu ka son de bɛ ne motiver donc depuis ma don musique kɔnɔ n bɛ to ka son minnu lamɛn dancehall do quoi bon kana essayer n yɛrɛ nana don musique kɔnɔ donc continue na o dancehall kelen de fɛ i m'a faamu donc afro ninnu n m'a fɔ n t'a gɛrɛ mais n focaliser ba t'a kan quoi donc genre n ka musique caman ye dancehall ye ok i yɛrɛ y'a fɔ ko sɔnni janvier cɛ i b'a sɔrɔ collaboration bɛ se ka tɛmɛ ni grand artiste dɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais bibi in na est ce que collaboration min n'a dɔw ni ɲɔgɔn cɛ soit jɔn ka featuring yɛrɛ bɛ e yɛrɛ don nin wagati na malarapu musique yɛrɛ kɔnɔ ne ko sisan ko malarapu musique kɔnɔ mɔgɔ ka featuring ka di ne ye mɔgɔ ka featuring ka di ne ye an ka featuring kɛ i n'a fɔ i ka tɔgɔ ja o tɛ dɛ a ka di n ye bi ni mɔgɔ ka ci biti kelen kan o ye Lizelle de ye Lizelle mais e ko sisan a ka di e n'u ka ci bitigi la mais o t'a fɔ ko mi tɔgɔ ko mais ni aw y'o sɔn kɛ genre a bɛ se ka kɛ ale fana ka fɛnw bɛ se k'e lamɛn à travers ça donc ne bolo ni mɔgɔ ye collaboration kɛ a bɛ se ka tɔgɔ fana di mɔgɔ ma a bɛ se ka tɔgɔ mais i b'a dɔn musique ye fɛn dɔ de ye ni mɔgɔ ye collaboration a bɛ se ka tɔgɔ de d'i ma i m'a faamu bon i bɛ se ka featuring a kɛli nafa tɛ se ka ban quoi bɛɛ n'i ka featuring kɛkun de don effectivement i m'a faamu parce que Z ne b'a lamɛn kojugu mais ni featuring organiser an n'a ni ɲɔgɔn cɛ an ka featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'a ma dɔnkili da ne ka parce que a ka di ne ye quoi mais i n'a ma deli ka contacter aw ni ɲɔgɔn cɛ n'a contacter an ni ɲɔgɔn cɛ mais a ka fosi tɛ fɔ n kɔ a ka concert n'o a ka fɛn caman bɛ yen n t'a olu la mais i ma deli ka presser a ka concert kɔnɔ non n ma deli ka presser a ka concert la mais ne b'a dɔn i ta le 1er janvier n b'a dɔn i bɛna fɛɛrɛ kɛ i n'a ka se ka ɲɔgɔn ye hali n'a sera ka sɔn a ka se ka taa concert fana na ye o ye diya n ye trop mais bon n bɛna essayer ka togo bɛɛ de kɛ donc avant le premier concert in avant a ka se donc n bɛna essayer collaboration dɔ ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ m'a faamu parce que hali n'a ma taa concert la donc n'an sera featuring o b'an ka bɔ ka RDV di donc an ka bɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ olu fana bɛ diya ye olu fana ye n ka plaisir de ye i ko k'i ye clip kelen kɛ fɛn na i ye studio ko gɛlɛya ko ni fɛn fɔ mais a ka clip fana na a bɛ n'olu a ka artiste caman bɛ n'olu fana kɛ Bamakɔ e ka clip in kɛra yɔrɔ jumɛn a kɛra yan ou bien Selenge ne ka clip fila bɛɛ kɛra Bamakɔ yan a bɛɛ kɛra Bamakɔ yan donc niveau fana na réalisation ko fana o gɛlɛya fana bɛ a ka niveau la wa o ye Selenge an bɛ se k'a fɔ n'i ko sisan k'i bɛ mɔgɔ la bouger ka taa tournage la i b'a dɔn a bɛ se ka f'i ɲɛna ne ni dɔ bɛ se ka bɛn prix dɔ la yan nɔ a ka n ka clip kɛ bon ni ne ko n b'a la bouger ka taa Selenge i bɛ taa sɔrɔ wari min b'a kɛ yan a bɛ ka taa kɛ Selenge cogo min na wari tɛ se k'a kɛ yen nɔ quoi a bɛ caya n'o ye a bɛ caya n'o ye sinon image ɲɛnamaw yɔrɔ ɲɛnamaw Selenge clip bɛ se ka kɛ fan caman fɛ a balen bɛ Selenge a tɛ ban yɛrɛ dɔw yɛrɛ hali Zɛri min filɛ Zɛri bɔra ka taa clip dɔw kɛ Selenge voilà donc a b'o cogo de la quoi sinon a tɛ i n'a fɔ espace ko bɛ ka to an ka na clip kɛ non c'est pas ça voilà mais depuis lamɛn ye concert min bali i ma se ka concert kɛ o kɔfɛ depuis lamɛn ye concert min bali bon n taara concert kɛ Laginɛ Laginɛ n taara concert kɛ yen nɔ mais lamɛn ma bɔ a kalama ka bɔ e ka jamana kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ e m'o fɔ ye non ouais parce que n'i ye ko ye cogo min na donc i b'a minɛ ten tɔ quoi m'a faamu donc o de la a ma se ka ma fɛn fɔ an ɲɛna mais a ye tagatɔ kɔni i y'a fɔ a ye k'i bɛ ka taa yɔrɔnin dɔ kɔni na non bon mais e tile joli kɛ Laginɛ tile fila e y'o tile fila bɛɛ kɛ a ma bɔ si kalama bon a ma bɔ a si kalama mais e nalen fana i m'a fɔ a ye fana k'i kun taara yɔrɔ dɔ la non an kɔni ye ɲɔgɔn fɔ
Oh, concert fana ko gɛrɛ cogo di genre e sera k'o relation sɔrɔ cogo di soit o bɔra o nana cogo di. Bon comme n terikɛ dɔ de bɛ yen donc ale bɛ baara la Laginɛ donc ale bɛ to ka son jouer a bɛ n lamɛn yen nɔ caman nana essayer ka son ta ale bolo o k'a ma donc n'a bɛ se ka ne n'u bila contact la pour que an ka se ka concert kelen kɛ yen nɔ ni ne tɔgɔ ye quoi n ko problème foyi t'a la donc n ye manager ka numéro d'a ma a passera manager fɛ yen u ye concert organiser ka ne to Bamakɔ concert fɛn fɛn kɛra ka ne to Bamakɔ yan ne yɛrɛ direct de kɛ ne ma jɔ seliŋɛ yɛrɛ donc ne ye direct de kɛ ka taa concert la bon vraiment a concert wa kɛra cogo di. wa concert jara parce que i b'a dɔn an ma taa cachet kama cachet kun t'a la quoi an taara ni tigɛ de i m'a faamu bon an taara ni tigɛ min ye alhamdulilayi tigɛ sanna a marchera bon n yɛrɛ ye wari min sɔrɔ scène sanfɛ a ka ca quoi parce que i b'a dɔn comparaison fɛnw nana olu ko k'an se ka bɔ Mali la yan ka taa tɔgɔ ta ne ka cɛ jo dɔ de bɛ yen donc n bɛ ka presser ale tun b'a la ka wari bɔ ka don Musupa bon Guinéens kun sigilen don quoi caman motivera u nana quoi donc même si i n'a fɔ comparaison position u nana wari caman bila scène sanfɛ. Ok donc don n'a nataw la i y'a fɔ ko concert bɛ le 1er janvier mais projet wɛrɛ jumɛn b'i bolo ka di faniw fana ma sɔnni o wagati nin fana cɛ. bon n kɛlen don ka labɛn camanba de kɛ le 1er janvier donc concert na n bɛna caman kɛ faniw ye ni Ala ma baasi kɛ donc o bɛ o ji ka clip kura sɔrɔ tuguni o ji ka clip kura sɔrɔ ani son kura caman wa n bɛna son n bɛna se ka morceau damadɔ labɛn donc pour que ka se ka faniw la nisɔndiya an ka bɔ an ka taa concert kɛ quoi a f'u ɲɛna dɔrɔn ka taa labɛn caman bɛ n bolo quoi a tɛna jɔ tuguni ne quoi mais i yɛrɛ ye gɛlɛya caman fɔ i ka mouvement ni fɛnw kɔnɔ mais bi bi in na an bɛ se ka fɔ yɔrɔ jumɛn kelen don ka e fana lafiya musique kɔnɔ genre n'u bɛ ka a essayer ka confiance d'i ma pour que i bɛ ka continuer ni baara in ye. bon alhamdulilah n bɛ Ala fo parce que i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen ni Ala ye ni olu ka ɲɔgɔn dɔn n'a tigɛ même si a bɛ komi a ye hɛrɛ de kun si la quoi bon ne y'o de fɔ n ka kuma dɔw kɔnɔ n ko n mago tɛ jama ba la jama mɛn na fili quoi parce que mɔgɔ caman bɛ artiste nɔfɛ caman ta ye u b'a fɛ u yɛrɛ ka ye quoi donc olu tɛ i n'a fɔ artiste kama quoi donc tɔgɔ ka di olu yɛrɛ ye ka tɛmɛ i kan mais jo dɔ bɛ yen n'i ye jo sɔrɔ jo ɲɛnama 2 sɔrɔ da la k'a fɔ ni mɔgɔ y'i kanu a bɛ se ka fɛn bɛɛ k'i ye quoi donc vraiment alhamdulilah n bɛ Ala fo n m'a fɔ fan ka ca n bolo dɛ mais jo minnu bɛ n kɔ donc an bɛ ka ɲɔgɔn faamu trop bon u bɛ ka essayer ka concert dɔ an k'an bama ko min ɲɛnabɔ quoi m'a faamu donc o kɔni i bɛ se ka fɔ alhamdulilayi bi bi in na i bɛ ka baara kɛ n'o baaraw taabolo ka ɲi voilà ok genre m'a f'i ye ɲininka fana ni programme wɛrɛ ye y'a fɔ cogoya min na son kura ni clip kura ni fɛnw bɛ ka na mais ni dɔ yɛrɛ b'i bolo sɔnni donna n'a nɔfɛ cɛ komi émission fana bɛ ɲini ka s'a kuncɛ yɔrɔ la n'i bɛ se k'i da mɔgɔ yɔrɔ ninnu fana na sɔnni an ka bɔ. bon dɔ wɛrɛ bɛ n bolo i b'a dɔn musique ye fɛn dɔ ye n'a daminɛna a tɛ jɔ quoi kuma bɛɛ quoi donc fanu ka bila o kunna o ji bɛ se k'a d'u ma heure bɛɛ o bɛ se ka bali n ka fɛn caman na quoi parce que n y'o de fɔ donc ko in a daminɛ bi tɛ kelen ye quoi san ni mɔgɔ minnu b'a la ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a jɔli man ni olu ye yɛrɛ quoi donc kuma bɛɛ olu de b'a fɔ ni n ma jɔ olu tɛ jɔ quoi donc o bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ a tant que o bɛ n kunna donc n b'a dɔn k'a fɔ kuma bɛɛ an bɛ se ka fɛn dɔ kɛ quoi effectivement voilà genre mɔgɔ min bɛ ka émission lajɛ sisan ale bɛ se ka fɔ vraiment a bɛ se ka kɛ a y'i tɔgɔ mɛn ou bien i ka son lamɛn mais n'a mago bɛ i ka projet ni fɛnw na cogo di i ka son bɛ sɔrɔ cogo di en même temps ni chaîne YouTube fana b'i bolo n'i bɛ se k'olu fɔ minnu bɛ se ka a essayer ka taa i abonné fana en même temps k'i ka fɛnw tɔ recherche fana kɛ. chaîne YouTube bɛ n bolo ni mago bɛ n ka son na ni donna Vêtements kan a sɔrɔ Zolbe Oji i bɛ n ka fɛnw ye YouTube o togo la m'a faamu ni donna yen dɔrɔn u b'i ka fɛnw bɛɛ sɔrɔ. i bɛ n ka fɛn bɛɛ sɔrɔ. ok émission fana na kuma bɛɛ la an bɛ émission fana kɛ émission laban na an b'a décider i bɛ freestyle dɔ fana kɛ sɔnni an ka bɔ émission fana kɔnɔ. ok u t'a dɔn ko o ji bɛ n'ale minnu bɛ kuma la o b'u da falen ala tɛmɛ n ka ko bɛ n'ale a mɛnna kobaw kɛ negesego t'o la ne ka mama bɛ ka dugawu kɛ a mɛnna kobaw kɛ negesego t'o la n'o man cɛ i sego t'o la n bɛ n ka masaya kɛ cɛ i sego t'o la mama ye dugawu kɛ ko bɛ ka ɲa dɔw kɛra sira la tɔni man jan fanusu mɔnɔko ko bɛ n fɛ an mɛnna ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ bebi wuli k'i jɔ n kɛrɛfɛ o bɛ ka min f'i ye o to kɛrɛfɛ n bɛ fɛ an ka taa n ja ɲɔgɔn fɛ n bɛna ko dɔ de kɛ o tɛ mun dɔn tabali falen don i ta ta n ka ta bɛɛ bɛ k'i gosi ko bon marile
ananga go an bɛ parler minnu bɛ ka kuma an tɛ parler wa n'an donna gasi la i bɛ pardon. Ok, nin son titre ye jumɛn ye? O t'a dɔn ko o ji bɛ n'ale quoi. O ji bɛ n'ale. O ji bɛ n'ale. Ok, genre ni folikan laban dɔ b'i bolo ka ɲɛsin lajɛbaaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan don n'a nataw la fana a bɛ se ka kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ komi i yɛrɛ ko concert bɛ le 1er janvier a bɛ se ka kɛ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ an b'an da mɔgɔw fana na. Awɔ o togo la. I m'a faamu. Donc an ka foli bɛ Actuel Media dɛmɛbagaw an ka foli b'aw bɛɛ ye. I m'a faamu fɛn fɛn cɛsirilen don nin ko in na. Minnu bɛ k'an layɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Donc an ka foli bɛ bɛɛ de. Parce que n'an y'a rappel lajɛlibagaw ni dɛmɛbagaw ni fɛnw de don quoi. Donc n bɛ se ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Donc Ala k'an to ɲɔgɔn hali bi n bɛ se ka fɔ Ala ka bolo mɛn aw ka baara la. Merci beaucoup. Donc aw yɛrɛ ni foli ka kan. Donc togo togo n'an jɛra ko dɔw kɛ. A bɛ ɲɛ. An m'an faamu Maliba an bɛ fɛn dɔ kɛ. Ni Ala sɔnna. Donc mɔgɔ fana tɛ sɔn i ka taa concert la mais émission kɔni m'a dɔn émission kɔni na tɛna fɛn caman fɔ o la. An ka foli bɛ mɔgɔ fana ye. Ou bien Sénégal ka fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye. Aw bɛɛ foli. Ok. Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin wagati in na aw minnu sigilen bɛ k'a ka émission la n'o ye Faso Rap ye k'a fɔ ko Zolbi o ji de tun b'an bolo bi plateau sanfɛ k'a wele ka na baara minnu kɛra ka tɛmɛ baara minnu b'a bolo don n'a natɔ la en même temps a y'a fɔ cogoya min na a ka chaîne YouTube ye n'a taara o sanfɛ a b'a ka projet caman sɔrɔ yen a bɔra ka EP dɔ di aw ma sisan n'o succès ye n'a taara YouTube sanfɛ a bɛ taa cliquer a b'a abonné a la en même temps a b'a ka fɛnw partager parce que artistes bɛ sɛgɛn min kɛ ka baaraw kɛ ka di aw ma n'a taara chaîne YouTube fana sanfɛ ka abonné ka fɛnw partager don n'a natɔ la o fana bɛ se ka nafa caman sɔrɔ o la en même temps le 1er janvier a kɛlen don ka concert belebeleba dɔ fana boloda Selinge ni Ala sɔnna a b'a ɲini aw fɛ aw bɛɛ lajɛlen a ka bɔ a ka taa soutenir concert in na parce que artiste fana se ka kɛ foyi ye ni aw tɛ olu bɛ son min ɲini ka d'aw ma cogoya min na ni aw fana y'u dɛmɛ concert ni abonné ka taa abonné fana u ka fɛnw na a b'u dɛmɛ don n'a nataw la u ka baaraw la k'a fɔ ne b'a fɔ Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ émission Faso Rap la Actuel Media sanfɛ.